foli ni tanu lase ala me bagaw na laje bagaw bela jelema munu be anga kuna foni siraw ka ni wati na ka fo na ni ye malikura kene sigilew ni anga bi kuna foni kurbala alamsa dunya me kalo kili bisaba kuma baw ulumna talike nununka Senegal jamana kuntigi kura Bassirou Diomaye Faye sera Bamako bi ani Mali ɲɛmɔgɔ colonel Assimi Goïta ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya sana akata Burkina ni ye akatama fɔlɔ ye Alliance des États du Sahel jamanaw kɔnɔna la minnu ye dansigi kɛ u ka tɔndenya la CEDEAO kulu kɔnɔ an ka lasigidenw minnu bɛ Bamakɔ ani Wagadugu bɛna u manaw bɔ an ye sisan jɛmukan kɔnɔna la Dunia dɛmɛ kɛ kulubaw ka kan ka maraka wuli ka jɔw kɛ yaasa ka dɛmɛ don Sahel marayɔrɔ ma ko nɔtɛ hadamadenw ladonniw gɛlɛyaw labanw bɛna kɛ fɛn ye bolo tɛ se ka min kunbɛn ni laseli ninnu kɛra kunu araba la HCR dunia keleyatɔnba ka bolofara min janbɛ kɛlɛɲɛbolilaw la ka bolofara min bɛ farafina ɲɛmɔgɔ Abdouraouf Ɲɔn Kɔnde fɛ san o san sanu min bɛ bɔ farafina gun kan ne a valeur bɛ taa i jɔ dolari miliyari camanba la ka tɛmɛ Dubai fɛ ka kunda nazara jamanaw kan dogo la de ka ca kosɛbɛ ni laseli ninnu kɛra ONG Swiss Aid fɛ u ye a yira k'a fɔ ko san o san sanu tɔni 400 ni kɔ de bɛ bɔ bololabaarakɛlaw bolo Ghana, Afrique du Sud, Mali ani Burkina ka taa Dubai fanfɛ an bɛna laseli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ aw ye a kan jɛmukan kɔnɔna la farafina worodugiyan fanfɛla jamana kalata jaabi fɔlɔw sɔrɔlen bi alamisa la kalata dugusɛjɛ la ne a bɛ bɛn kɛmɛdɔya 20 ɲɔgɔnna ma BANC fanga bɛ politikikulu minnu bolola ka kan sɔrɔ labila kɛmɛdɔya 50 ɲɔgɔnna jukɔrɔ jateminɛnaw y'a yira k'a fɔ ko a kalata ninnu bɛ sɔn ka don tariku kɔnɔna la sabila a bɛna kɛ sababu ye ka fanga bɔ ANC bolo Ayaw bisimila an ka malikura kɛnɛ nin kan ka kɛɲɛ ni Senegali jamanakuntigi ɲɛma ale ka taama ye min sugandira a ma mɛn jamanakuntigiya la ka taama ye Mali ani Burkina bi alamisa in na ayiwa a taama nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye État des États du Sahel n'o ye AES ye o kɔnɔna la jamana minnu ye dansigili kɛ u ka CEDEAO tɔndenyaw la waati tɛmɛnen ninnu na farafina tilibi yan fanfɛla keleya tɔnba kɔnɔna la awa taama ni senfɛ a bɛ fɔlɔ Mali de la Bamakɔ awa an ye an ka laselikɛla Mohamed Danyogo ka bɔ Bamakɔ ale bɛ an bolo directement na ni waati in n'a nɛgɛ kan Mohamed ni tulo b'an na an ka foli b'i ye Kiyatu ani wula an ka foli b'i ye Bamara lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ayiwa i bisimila an ka kɛnɛ kan ayiwa sisan ka ɲininkali k'i la e bɛ se ka mun kunnafoni di an ma kuruba la Bassirou Diomaye Faye ka nin taama nin na Bamakɔ bi alamisa in na awɔ i b'a dɔn k'a fɔ i y'a fɔ cogo min na Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ ale sigira Senegal jamana kunna a ma mɛn kosɛbɛ a ka sigili yɛrɛ senfɛ mun ye Malick Diaw ye n'ale an ka wasaden bolo ɲɛmɔgɔ ye ale tun bɛ kɛnɛ kan o la a y'a senfa ka se Bamakɔ yan bi nɛgɛ kaɲa 10 o tɛmɛnen kɔ ni miniti 45 ye a jiginna pankurujigiso la Senegalikaw minnu bɛ Bamakɔ yan ani ka dɔn k'a fɔ lasigiden minnu bɛ yan n'an ka ministres caman taara a kunbɛn a ko k'a nana badenya tagama sinjiya tagama la a nana o la Mali la nka o tagama fana kɔnɔna la baara dɔw kɛra sabula ani an ka jamanakuntigi ɲɛma yɛrɛ n'o ye Assimi Goïta ye u ye ɲɔgɔn ye u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya olu o baaraw olu caman kɛra bi u da magara fɛn caman na i n'a fɔ bamanciya walew kɛlɛliw an ka jamanaw bɛ se k'u tigɛw di ɲɔgɔn ma cogo min na ani fɛn caman wɛrɛw da magara olu la ayiwa yala e bɛ se k'a fɔ an ɲɛna ani Assimi Goïta ka kuma ɲɔgɔnya ninnu na n'u da magara CEDEAO ni taabolo ninnu na walima kumana mun wɛrɛ de kan kosɛbɛ i y'a fɔ cogo min na CEDEAO ko yɛrɛ maa caman tun sigilen bɛ n'a ye ka sabula an y'a ye k'a fɔ kabini Bassirou Diomaye Faye yɛrɛ ale sigira a ye tagama min kɛ ka taa an dafɛ jamanaw caman na a jamana caman kan a da magara CEDEAO ko la o la Mali la a ka nali maa caman tun fana bɛ ka o yɔrɔ jateminɛ sabula an b'a dɔn k'a fɔ Mali Burkina ani Niger olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ CEDEAO la kulu kura min n'u b'o la o de ye Alliance des États du Sahel donc o la sa maaw tun sigilen bɛ n'a ye ani jamana ɲɛma kɔni ka ɲɔgɔn ye bannen a bɔlen kɔ kunnafonidilaw kɔni ɲininkali tɛngu a la k'a jira k'a fɔ CEDEAO ko yala u kumana kan a y'a jira k'a fɔ ko awɔ ko u kumana kan ale kɔni ale fɛla ye mun ye bi o de ye k'a fɔ mun ye nin jamana ninnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali u ka segin ka na CEDEAO kɔnɔ sabula a ka fɔ la CEDEAO ye fɛn dilan ni an ka jamanakuntigi fɔlɔfɔlɔw fɛ mun ye Modibo Keyita ani a ɲɔgɔnnaw ye olu de y'a sigi sen kan fɛn don tiɲɛ don a kɔnɔ ko la gɛlɛya caman sɔrɔla a kɔnɔ Mali yɛrɛ fana ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ jamanakuntigi ɲɛma n'o ye Assimi Goïta ye o ye
mali kɔni gɛlɛya min sɔrɔ o da donna la ka fɔ a ye nka a y'a yira k'a fɔ halisa kumaɲɔgɔnyaw bɛ se ka to sen na sabula yala Mohamed yala i bɛ se ka malidenw ye mun de fɔ dakurunya seconde kelen malidenw hakilina kɛra mun ye joma i ka nin taama nin ka Mali la malidenw nisɔndiyalen don sabula i k'a dɔn k'a fɔ Senegal ni Mali a yira la olu kɔni tun ye fédération ye fɔlɔ wa u ka bolodi ɲɔgɔn ma halisa u y'a yira k'a fɔ fɛn min don fɛn ɲɛnama don Senegal ka minnu fana sigilen don Mali la n'an ye olu fana ɲininka aéroport la olu fana yira k'a fɔ k'a jaabi ye kosɛbɛ sabula ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔn ma a bɛ o sinsin halisa awa an ka foli b'i ye Mohamed nin tun ye Mohamed Danjogo an ka laselilikɛla ka bɔ Bamakɔ a tun bɛ ka kuma an ye fɛn min ye Bassirou Diomaye Faye Senegal président kura ale ka taamaw ka Bamakɔ awa ka da M5 RFP ka gafe labilalen ninnu kan juma tɛmɛnen ninnu na u bɛ dankari kumaw kɛ min kɔnɔna na ka lase fanga ɲɛmaaw ma jamana marabagaw ma awa n'a a koɲa a kɛra sababu ye ka mɔgɔ kelen yɛrɛ nɔ minɛ kiiriso fɛ ayiwa o kumakan ninnu fɛnɛ n'a kɛra faraliba ye an bɛ don min na i ko bi u ka tɔndenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛla la awa Nuhun Togo n'ale ye M5 RFP ka kumalatɛmɛla ye ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an k'a lamɛn. Aw bɛɛ lajɛlen fo effectivement tile filanan an y'o de ye et que Nbuba taara minɛ a ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye primature ye fɛn min ɲɔgɔn man ca a ka ye Afrique kɔnɔ sɛbɛnfura min dilanna an y'a san 3 ye an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni militaires gɛlɛya min kɛra sɛbɛn in kɔnɔna na hakilina min taara gɛlɛya min kɛra an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛnna min na fɛn o fɛn bɛ kɛra nin waati in kɔnɔ ani gɛlɛya min donna ani gɛlɛya min na don papiye in ta kun y'o de yɔrɔ 4 fɛn fɔlɔ ye min an ye ɲɔgɔn dɔn depuis Kati o Sadio tun ye ɲɛmaa ye an bɛnna ko dɔw kan an ka ministre dɔw bɛ yen o y'o bɔ baaraw la anw fɛ nka donc a ka ca ni kalo 11 ye Choguel b'a ɲini na ani militaires ka sigi ka kuma min b'a to an ka sini baaraw kan ka kɛ cogo min an n'olu ɲɔgɔn cɛ ani gɛlɛya min kɛlen don Mali kɔnɔna na n'o ye réforme ko ye n'o ye bi gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ u b'a kɔnɔ justice ko kuma b'a la armée ko kuma b'a la sécurité ko kuma b'a la ani dialogue min kɛra olu belebelew de tuma ka fɔ a kɔnɔna na pour que demain an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min maaw de bɛ ko in kɛla ni gɛlɛya ye k'a kɛ ka hakili ɲagami don ko in na n'i ye ko in jateminɛ ka bilege papiye min sɛbɛnna papiye in kɔnɔna na gɛlɛyaba t'a kɔnɔ ça veut dire hakilina dɔ de taara k'a fɔ an ni aw jɛra tuma min nin de kɛra nin gɛlɛyaw de kɛra kɔnɔ nin gɛlɛyaw de bɛ yen an b'a kɛ cogo di an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔna na donc anw de y'an ka kɛlɛ kɛ ni antenne militaires nana fara an kan an ka se ka bɔ nin gɛlɛya la pour nous fɛn o fɛn kan ka kɛ an kan ka se ka associer a la mais an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ an ma associer a kɔnɔna na an da ma don a ko la a ma sara an na cogoya dɔ la il faut que an ka segin an ka kuma solution dɔ ka sɔrɔ a la pour que jamana ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ donc Choguel tɛ se ka bɔ ka kuma mais gɛlɛya min kɛra anw fɛ an ka ye cogo la ka taa maa minɛ fɔ Choguel ka cabinet na o tɛ fɛn ɲɛnama ye a bɛ jamana de lagosi parce que bɛɛ b'a lakalen cogo min a man ɲi an ka jamana danbe ma pour nous ni nin kɛra a kan ka kɛ hakili jagabɔ de ye a man kan ka se k'a fɔ ko maa dɔ ye tɛgɛnɔ bila papiye la k'i b'o minɛ ka don kaso la o tɛ ko in dilan anw fɛ anw partenaires don anw n'olu de baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sani an k'a fɔ k'an bɛ se bi ma Choguel yɛrɛ taara bɔ a ka denbaya ye anw yɛrɛ nka donc avocat bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ baaraw bɛ kɛla hakilisigi kɔnɔna na comme kalo 1 de dira ma fɔlɔ n ka dɔn ko jugement in ka se ka kɛ donc liberté provisoire an y'a fɔ avocat ye a k'a don an k'a lajɛ baara in bɛ se ka kɛ cogo min parce que gɛlɛya kɛra cogo cogo n'an ma sigi ka kuma fɛn wɛrɛ bɛ yɛlɛ an na Mali ko la bi an ka fɛn bɛɛ kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali lajɛ parce que ni hakili b'a la dialogue la ne da y'a fɔ bɛɛ ye n ko ni maaw y'aw bila ɲɔgɔn na n'i ye fanga o fanga ye n ka dɔn ko gɛlɛya kɛra fanga la kunkolo o b'o de bila ɲɔgɔn na donc ni mɔgɔ donna aw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw bila ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ a ma se ko ma n'i ye Mali journaux lajɛ ka aw yɛrɛ ka presse lajɛ maaw bɛ bɔ ka min fɔ i b'a fɔ n ka dɔn ko adamadenya de tɛ yen i b'a ko Choguel ni Hasimi cɛ ko problème de baara bɛ kɛla normalement o b'o ka discussion kɛra normalement o bɛ n ka dɔn conseil des ministres kɛra normalement baara o baara kan ka kɛ o b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc n bɛ mɔgɔ a fɔ mɔgɔ ye k'o ka hakili sigi mais fanga laban bi a bɛ Choguel a bɛ Hasimi de bolo n'a mandat ye hali sini sɔgɔma a bɛ se ka Choguel bɔ a la mais bi an bɛ yɔrɔ min baara kɔni bɛ kɛla hakili sigi kɔnɔ maliyɛn bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan an ka juguya fin bila an ka baara kɛ ni hakili ye an ka adamadenya lajɛ ka dɔn ko ça veut dire ka jamana bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna na maa o maa sababuya la n'i k'i bɛ janfa don tradition la n dalen b'a la n ka kuma laban na
a laban i bɛ maloya sɔrɔ a kɔnɔna na a kɛra maa o maa ye ni dalen b'a la n'a kɛra Choguel a bɛ maloya sɔrɔ a kɔnɔ n'a kɛra Hasimi a bɛ maloya sɔrɔ a kɔnɔ n'a kɛra maa o maa a bɛ maloya sɔrɔ a kɔnɔ an b'a ɲini Allah subhanahu wa taala fɛ a ka hinɛ anw na jamana in ka se ka basigi. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan Mali kɔfɛ Senegali jamanakuntigi Basiru Diomaye Faye ale y'i kunda Burkina Fasokaw kan awa Kader Traoré n'ale ye an ka kunnafonidila ye ka bɔ Wagadugu bɛ an bolo nɛgɛ kan directement na Kader. Awa Mariam. A bɛ cogo di? Kayatu de don Mariam tɛ. Ayiwa Kader problème t'a la an ka tɛmɛ n'a ye sisan i bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna kunnafoni jumɛn na Basiru Diomaye Faye ka nin taama in kan aw fɛ yen nɔ Wagadugu. I n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na Mariam, ayiwa Basiru Diomaye Faye ale bɔ ni Senegal jamana na ka kun se Mali jamana na a ma kɔnɔ n'o Burkina Faso lankaw fɛ nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ale kɔni a ma se fɔlɔ nka a b'a lɔn ko kabi furancɛ fanga b'a sen kan Burkina Faso kɔnɔ jamanatigi caman ma se ka o sen fa ka na a fɔlɔ min sera ka na Burkina Faso kɔnɔ ka na se ka se ka fɔ kɛ ni Capitaine Ibrahim Traoré ye o ye Niger ka jamanakuntigi Abdraman Tiani ye ayiwa bi kɔni Senegal ka fanga ɲɛmakura min ye Diomaye Faye ale ma kɔnɔ n'o an bɛ sera ka sɛgɛsɛgɛli min sɔrɔ ka taa ni taama na a yera ko olu bɛna se ka baro kɛ ka se ka teriya tigɛdi ɲɔgɔn ma di o jamana fila ninnu ma Senegal ani Burkina jamana ninnu ma ani ka se ka o dala ko wɛrɛ kan min bɛ se ka to kɔni jamana fila ninnu olu ka baaradaw kɔni ka se ka yiriwa ani min ye nafolo sɔrɔko ye ani lankanako ye u ka se ka sabati ni jamana fila ninnu cɛ ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka farafinna tilebinfan jamana yɛrɛ cɛ min ye Afrique de l'Ouest ye. Ayiwa a yirala k'a fɔ an y'a ye fɛnw kan tuma min na a taara Nigéria jamana kan Nigéria président n'a CEDEAO ɲɛmɔgɔya b'u bolo a ye ci don a da yaasa ni jamana saba ninnu n'o ye AES jamana ninnu u bɛ se ka kɔsegin kɛ cogoya min na ka don CEDEAO kɔnɔ yala e yɛrɛ bolo Diomaye bɛna se o ci nin kɔrɔla la wa yala moyen bɛ a bolo ka da jamana ninnu yɛrɛ bɛ taabolo minnu kɔnɔna na bi fɛn bɛ se ka k'a ko la wa? Ayiwa n'an ko fɛn tɛ se ka k'a ko la an ye nkalon tigɛ nka gɛlɛya dɔɔni bɛna sɔrɔ a la sabula a b'a lɔn ko Burkina Faso kɔni y'a danfara ka bɔ tuma min na CEDEAO kɔnɔ ayiwa olu ka jamanakuntigi yɛrɛ Capitaine Ibrahim Traoré ale tun y'a fɔ ko si tɛ se ka kɛ sababu ye ka to Burkina Faso ka segin ka don CEDEAO kɔnɔ nka a b'a lɔn ko an bɛ politiki kow de la Diomaye Faye ale ye sifinlankan ye Burkina Faso ka furancɛ fanga ɲɛmaa Capitaine Ibrahim Traoré ale fana ye sifinlankan ye olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya ka taa cogo dɔ la min bɛ se k'a to kɔni olu ka yeli ka taa u ka jamanaw maracogo la u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye ayiwa o ko fan fɛ an bɛ se k'a fɔ ko ni Diomaye Faye n'ale sera ka kuma ɲɛnama fɔ ka Capitaine Ibrahim Traoré ko ɲɛnamaw yira ale la ka ko dɔw yira ka min bɛ se ka to k'a fɔ ale ɲɛna ko min ye CEDEAO ye an ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu minnu bɛ tilebinfan fɛ n'an to olu kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye k'a to jamana ninnu yɛrɛ bɛɛ ka yiriwa ani min yɛrɛ ye lankanako ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ an ka Sahel jamana ninnu ma u ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ ayiwa n'o sera ka bɛn Capitaine Ibrahim Traoré ka hakilinataw ye ne ka hakilinata ra Diomaye Faye kɔni a bɛ se ka caman kɛ min bɛ se ka to Burkina Faso lakaw ka se ka don. Yala aw ka jamanadenw hakilina ye mun ye Diomaye ka taama in na? Nin taama nin kɔni a diyara kosɛbɛ Burkina Faso lakaw ye sabula a b'a lɔn ko anw bɛ furancɛ fanga de kɔnɔ a dun b'a lɔn fana ko san 5 de dira nin furancɛ fanga nin ma o ma mɛn lɔgɔkun tɛmɛnen ayiwa Senegal ka jamana olu kɔni o bɛ démocratie de kɔnɔ Burkina Faso lakaw ka hakilinata ra ni Diomaye Faye nana se ka baro kɛ ni olu ka furancɛ fanga ɲɛmaa ye Capitaine Ibrahim Traoré o bɛ se ka kɛ hakilinajigi ye Burkina Faso lakaw ma olu fana ka filɛli kɛ ka taa Senegal fan fɛ k'a fɔ ko démocratie kɔni ale ka ɲi jamanaw ma ale bɛ se ka basigi kosɛbɛ jamanaw kɔnɔ Burkina Faso fana dun ka filɛli kɛ k'a lɔn ko Senegal ka démocratie olu sera ka kɛlɛ de kɛ min sera k'a to Diomaye Faye yɛrɛ sera ka fanga sɔrɔ ayiwa o fana bɛ se ka kɛ hakilinajigi ɲɛnama ye Burkina Faso lakaw fɛ olu ka baara kɛ ka taa Senegal fan fɛ. An ka foli b'i ye Kader an ka fɔ an lamɛnbagaw ye a bɔra ka Kader Traoré de kumakan lamɛn ka bɔ fo Wagadugu VOA Banbara k'a laselilikɛla ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sanu hakɛ min bɛ bɔ farafinna dibidibi ani yuruguyurugu siraw kan ka tɛmɛ Dubaï fɛ ka se Suisse ani Inde jamanaw la valeur bɛ taa i jɔ fo dolari nafolo miliyari caman de la san o san baɲumankɛtɔn ONG Suisse Aide ale ka laseliw la ayiwa u ye a sɛbɛntiya fɛnɛ k'a fara a kan k'a fɔ ayiwa k'a ka ca ni sanu tɔni 400 ɲɔgɔnna ye min bɛ bɔ bololabaarakɛlaw fɛ ani kɛnyɛrɛye yɛrɛ taamadenw fɛ ka bɔ Ghana Afrique du Sud, Mali ani Burkina Faso jamanaw kɔnɔna na jamana minnu bɛ duniya gun kan sanubɔ jamanaw ɲɛkunya la ayiwa u ye a yira fɛnɛ k'a fɔ
awa k'a sanu ninnu bɛɛ bɛ tɛmɛ mɔgɔw de bolo u ka taama bagajiw kɔnɔnaw fɛ tɛgɛlaminɛnw kɔnɔna la ani fɛnɛ ka fara minnu fɛnɛ bɛ tɛmɛ jet privéw fɛ n'olu ye pankuru kɛnyɛrɛyew olu luyelenw ye mɔgɔw fɛ ka taama kɛ n'a ye u yɛrɛ ye nin tɛmɛnen kɔfɛ ka taa farafinna woroduguyan fanfɛla fɛ n'o ye Afrique du Sud ye olu ka kalaw taara kunungo ka u ka jamanatigiw n'u ka wasabulon kɔnɔ mɔgɔw sugandiliw kɛ awa a jaabi fɔlɔ minnu sɔrɔla bi alamisa in na a kalata yɛrɛ dugusɛjɛ la ayiwa n'a a bɛ bɛn kɛmɛdɔya 20 ɲɔgɔnna ma bɛ ANC fanga bɛ politiki kulu minnu bolo la ka kan sɔrɔ bila kɛmɛdɔya duguma ni dɔɔni fitinin ye kalata minnu bɛna na sɔn ka to politiki tariku kɔnɔna la sabila ANC ale ka kalatalaw ka san 30 danaya kɔfɛ u ye kasabiw san 30 kasabiw kɔfɛ ayiwa u ye u ka jamana bɔ wagati minnu na siya woloma n'a bɛ wele ko apartheid o bolola la Nelson Mandela ka politiki kulu ale bɛ sɔn ka kalata ninnu senfɛ ɲinan u ka jɔyɔrɔ bɛ bɔ u bolo kalatala ladɔnbaga lajɛw olu ka laseliw la halisa sisan k'a fɔ aw ɲɛna an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an bɛna an tulo kɛrɛmu bɔ ka segin ka na kɛnɛ kan yan nɔ kunnafoni tɔw b'an bolo ka lase aw ma a k'an bɛɛ sɔni. Ni an seginne ka na an ka kunnafoni kɛnɛ kan ko kura an bɛ taa Niger kaw fɛ yen nɔ Niger Tilaberi sigida la u ye wulikajɔ kɛ kari tɛmɛnen ninnu na u ka nisɔndiya jira ka kɛɲɛ ni lakana taabolo lagosiliw ye u ka maraw yɔrɔw kɔnɔna na Amadu Aruna Mayiga n'ale de ye wulikajɔ ni labɛnbaga ye a yɛlɛ ye ɲɛfɔli kɛ ayiwa an ka Alpha ka Bambara VOA Bambara ka laselikɛla ale ka laselikanw don an ka lamɛn. C'est le dimanche passé, il y a eu 24 morts. Les gens ont dit advienne que pourra. Tilaberi maramisɛnninw ɲɛmaw ani dugudenw caman de yera nin kɛnɛ in kan Comité Union Tilaberi pour la paix la sécurité ka welekan jaabili la ni o ye Tilaberi lakana jɛkulu ye min sigira dugudenw fɛ u farala ɲɔgɔn kan k'u ka dusumakasi jira kokura ye sɔrdasi ɲɛmaw yɔrɔ ko ni dɔ ma kɛ ko binkaniwalew maafalaw fɛ bi ka juguya ka damatɛmɛ. C'est un ras-le-bol. Les gens sont fatigués de ce qui se passe dans la région de Tilaberi. damatɛmɛ yira de don maaw tɔɔrɔlen de don minnu bɛ ka kɛ Tilaberi binkaniwalew minnu bi laban maafaw la bagansuɲɛw ani maaw lasirani ni ka kangari da u ye k'u ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la maa lasirani suguya sugu bɛɛ de bɛ kɛ an ka dugudenw na. O de kama an jagoyalen de don an ka kuma bi fo ɲɛmaaw ka sɔn an n'u ka sigi ka kuma de nin koɲa kan. Fosi de tɛ se ka ɲɛnabɔ ni sigi ka kuma ma kɛ k'a fɔ ko CNSP de bi fanga la o tuma na k'u sagonakumaw de bi fɔ Mayiga ko ayi Tilaberikaw tɛna don o la ko fagali juguw y'u ka dugudenw tɔɔrɔ. Fanga dafiri kɔfɛ juillet kalo tɛmɛlen an ka boliko fɔlɔ min kɛra yan an y'a fɔ ko kow tɛna na nɔgɔya maa si de bolo o kɔrɔ ye mun ye an tun bɛ wulikajɔ fɛn o fɛn kɛ ni o ye ko minnu man ɲi k'olu ɲɛfɔ. Si avec ce régime militaire les choses ne changent pas, nous allons faire la même chose. Ko ni yɛlɛma ma don ni sɔrɔdasiw fana ka kow la an na a kelen kɛ nin jɛkulu in ko olu ta ye ka Tilaberi dugudenw ka jɔrɔnankow lase ɲɛmaaw ma min ye fɛɛrɛ ɲuman sɔrɔli ye walasa ka lakana nati ko o wajibiyalen don sɔrɔdasiw de ma. Fɛɛrɛ ka sɔrɔ Tilaberi ko la o bɛ sɔrɔdasiw de bolo olu de wajibiyalen don ka anw jamanadenw bɛɛ lajɛlen lakana. K'a pereperela tigɛ k'a fɔ ko nin fagaliw bi senna kabini fanga dafiri tun ma kɛ.
an bɛ se k'a fɔ fana ko maa 129 de fagara Meana commune kɔnɔ ani maa 45 Bokuru commune kɔnɔ ka da o kan bagan ba 3 de suɲɛna maafala ninnu fɛ. Ninnu bɛɛ ye commune 2 dɔrɔn de ye ni an ye Tilaberi duguw bɛɛ ta walasa ka se ka dɔn gɛlɛya min bɛ maaw kan. Jɛkulu in tɔndenw ye sɛbɛn labɛn nin lajɛ in kɔfɛ min kɔnɔ u y'u fɛla fɔ k'o ɲɛsin marabaga jɛkulu ma. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la. Arabadona UNICEF ye kofɔli kɛ ɲangata bilaliw barika bonyaliw la denmisɛnnin ciniw kan Mali, Burkina ani Niger kɔnɔ jamana minnu bɛ dansagokɛlaw olu ka dankarili waleyaw caman kɔnɔna la ni waati ninnu na. Modibo Dambele ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Faso jama b'a yɛrɛ sɔrɔ jihadisiw yɛrɛlakanabaga marifatigiw kojugukɛlaw olu ka kɛlɛ balawu kɔnɔna la. Gilles Fanyinu ni ale ye duniya jamanaw ka keleya tɔnba o ɲɛmɔgɔ ye farafina tilebiyanfan ani farafina camancɛ jamana la ko ni san 3 ko ni kalo 3 laban ko san 2023 kalo 3 laban na ko dankarili camanba de tara ka ɲɛsin Sahel fuga cɛncɛn camancɛ o denmisɛnninlakaw ma ko a dɔ farala a dankarili ka se fo 170 ani kɔma ka tɛmɛ kalo 3 tɛmɛnen ninnu kan. A ko ninnu camana i b'a ye k'a fɔ ko denmisɛnninw olu de tara ani ka tila ka marifa du u ma ani ni kɛnɛ karabɔboliw ani mɔgɔw dankarili adamaden farikolo yɔrɔw la a ka kuma la. Ni kasara wale juguba ninnu juguyali Sahel camancɛ o kɔnɔna la ko a kan ka jɔ ko ni an bɛ fɛ denmisɛnninw olu ka se k'u ka hakɛw ɲɛnamaya la ka se k'o sɔrɔ. Fanyinu ale ka kuma la a ko balawu a juguyara ka sababuya kɛ fantanya damatɛmɛ kojugu ye dala dumuni sɔrɔli gɛlɛyaw ani politiki mankan o jugumanbaw. Duniya jamanaw ka keleya tɔnba ONU ale ka sɛbɛnfura dɔ mun bɔra denmisɛnninw ani marifa kɛlɛjugu kan ni ale jɛnsɛra san 2023 wagati la. Y'a yira k'a fɔ ko denmisɛnnin 423 o de fagara san 2022 kɛlɛjugu la minnu kɛra jatigɛwalew fɛ ni u ni Al-Qaida bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. État islamique ko walima kuma dɔ la finitigilaka dɔw fɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnla Sahel jamana kɔnɔna la. San 2023 ale sɛbɛnfura makɔnɔnen don juin kalo laban na. Martin Ngoy ale ye hakɛ sariya taabolo ɲɛmɔgɔ tun ye Agence publique sud-africaine passenger rail ale baarakɛyɔrɔ kun na. Awa a bɛ kofɔli kɛ forobafanga ka yurukuyuruku kan min kasabi bɛ tayi jɔ fo euro nafolo miliyɔn caman na. Nka sani a ka cakɛda ka se ka tasibila k'a ye ka a lakodɔnya u ye a gɛn ka a bɔ baara la. Awa Marta ka ni kunnafoni ninnu misali o de bɛ a yira ka a fɔ ko yurukuyuruku taabolo ninnu ayiwa u bɛ gɛlɛyabaw de jira Afrique du Sud yurukuyuruku taabolo kɛlɛli siraw kan. An ka Asan Hafeje ale ka laseliw lamɛn a kan. A bayɛlɛmali bɛ kɛ Modibo Dambele fɛ. Ne yɛrɛ hakilila ye k'a fɔ yuruguyurugu kofɔlibagaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛliko la ka da kan olu de b'a da kɛnɛ kan olu de b'a kuma fɔ olu de bɛ nanbara ninnu kuma fɔ minnu bɛ kɛ baarakɛyɔrɔw la yuruguyurugu olu de ye mɔgɔ fɔlɔw ye se bɛ kɛ minnu ma u ka ko kan ka ta sɛbɛ la yanni a ka fɔ k'u bɛ jalaki. Aw b'a dɔn ne ye kunkolo kɔnɔna la nin ye ko gɛlɛnba de ye ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ n denmuso fɛnɛ kama ani n ka denbaya nka ni gɛrɛsɛgɛ jara ka mɔgɔ sɔrɔ minnu b'an tɔpɔtɔ. O kofɔlikɛla ninnu u bɛ sara kuma dɔ la wariba de la yuruguyurugu kɛlɛli la. San 2021 Babita Deokaran ni ale ye jamana ka baarakɛla dɔ ye ale ni kɛnɛ karaba bɔra a la a ka so a kelen ka bɔ ka nagakɔrɔ kɛnɛyaso yuruguyurugu a bɔlen o kalama. Kunnafonidila Jeff Weeks ale ye kalo caman kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ mun de nana ni a ni kɛnɛ karababɔli ye. A tun don dɔrɔn de a ka so a kelen ka taa a den bila ekɔliso la a y'i sumaya yasa ka don bɔlɔnbɔlɔnin kɔnɔna la mobili dɔ y'i jɔ a kɛrɛfɛla la cɛ 3 olu tun bɛ mobili kɔnɔna la u ye marifa ci a la ka kisɛ 12 k'a la. An tun tɛ mun dɔn a wagati la ani n'an ma bɔ mun kalama fo kalo caman dɔgɔkun minnu tɛmɛna yanni a ni kɛnɛ karaba ka bɔ a la a tun binna wari sarali ko dɔw la minnu tun ni hakili tɛ sɔn a ma. A ye a ɲɛfɔ a ka ɲɛmɔgɔw ye a ko ka sɛgɛsɛgɛli teliman kɛ ani ko ka wari sarali lajɔ. Tile damadɔ yanni a ka faga a ye mesaji dɔ ci a ka ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ a ɲɛna ko mɔgɔ dɔw b'u kɛrɛfɛla la ko n'u ma jɔ ko n'u ka wari ma lajɔ ko u ni olu bɛ sɔn ka bila farati kɔnɔna la. O mesaji
a yira k'a fɔ comme si nafaba ma don a la ka d'a kan a fagara yani dɔgɔkun kelen cɛ o kɔfɛ. Cynthia Stimpel ale fɛnɛ ŋanamu ani nambara o kɔfɛbaga dɔ ye mun ka baara ye ka yuruguyurugu ka a fɔ kɛnɛ kan farafina worodugu yanfan na olu ka pankunu baarakɛyɔrɔw la. A ko ŋanamu dabagaw kɛnɛ kan u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛli ko la. Ne yɛrɛ hakilila ye k'a fɔ yuruguyurugu kofɔlibagaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛli ko la ka da kan olu de b'a da kɛnɛ kan olu de b'a kuma fɔ olu de bɛ nambara ninnu kuma fɔ minnu bɛ kɛ baarakɛyɔrɔw la yuruguyurugu olu de ye mɔgɔ fɔlɔw ye sɛbɛ kɛ minnu ma u ka ko kan ka ta sɛbɛ la yani a ka fɔ k'u bɛ jalaki. Farafina worodugu yanfan fanga ye yuruguyurugu kofɔlibagaw olu ka makarani a nafa a y'a lakodɔn o kosɔn a ye layidu ta ko a bɛna yɛlɛma don a ka sisan sariyaw la mun bɛ boli yuruguyurugu kɛlɛli olu kofɔbagaw a ka foroba fɛrɛw la mun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin yuruguyurugu kɛlɛli ko ma. Ne hakili la nafaba de b'a la ka yɛlɛma don sariya la yaasa ka a sama ka se yuruguyurugu kofɔlibagaw ma olu ka makanali la ani ka ɲangili ta ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ waleya jugu ta ka ɲɛsin yuruguyurugu kofɔlibagaw ma. Ko filanan nafaba bɛ mun na o ye ka bolofara dɔ bila mun kolo ka gɛlɛ jamana ani fasojama ni ɲɔgɔn cɛ ani u ka foroba cakɛdaw ni ɲɔgɔn cɛ mun kana bilalen don yaasa a ka se ka hakilila jagabɔ ɲɛnama kɛ o hukumu kɔnɔna la. At the end of the day, it is important. A labanna nafaba de b'a la k'a fɔ yuruguyurugu kofɔlibagaw ka tiɲɛ fɔ fanga ye n'an bɛ fɛ k'u ka yɛlɛma ni jamana in kɔnɔ ani an bɛ fɛ ka tiɲɛ ɲɛnama bila an denw ɲɛ sini mɔgɔw kan ka kuma. Ŋanamu kofɔbagaw u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ yuruguyurugu kɛlɛliko la ani bɛjɛ fanga ale makarani ko la nka ŋanamu kofɔbagaw u kumana k'a yira k'a fɔ ko u tɛ ka u ni dɛmɛ mun ka kan ani makarani mun ka kan ko u tɛ k'o sɔrɔ k'a sɔrɔ u mago dun b'a la tigitigiya la. Modibo Dambele k'a laseli Isan Hafehe ale tɔgɔ la VOA News Johannesburg South Africa. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn. Rugby bunagun ka Mali la nin ye Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiri kɔrɔ Adama Kone kelen ka rugby ballon di farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba ma a ka kunfɔlɔ tan a kɛra Rally terrain na Bamakɔ sibiri tɛmɛnen mais kalo in tile 15 san 2024 na Adama Kone rugby kɔnɔr ɲɛma ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka mankan ban min tun bɛ rugby kɔnɔna na n'a bɛ waati bɔ badenya ɲɔgɔndanw kɛnɛw sigira Adama Kone rugby kɔnɔr ɲɛma. An ye nin boloda bi ka kɛ essai parce que kɛlɛ in an y'a fɔ ka ban pour que a ka dɔn k'a fɔra ka ban f'an ka nin sugu dɔ de kɛ n'an ye sugu boloda ka jama kɛ ɲɔgɔn kan a ka kɛ ka taa kuncɛ hɛrɛ la an bɛ Ala barika da bi tile ma farinya a b'a dɔn k'a fɔ kɔni les jeux de ça était avec nous aujourd'hui tile ma farinya bi fo ka b'a daminɛ sɔgɔmada fo sisan tile ma farinya baara belebele fila bɛ yen o de b'an ka baara kuncɛ n'o ye statut de règlement gafe min bɛ sigi ka kɛ fédération taabolo ye o baara kun ma cɛ fɔlɔ an y'a belebele kalama o baara kun ma cɛ fɔlɔ an ye motiri kɛ k'a bila ka taa club ani dirigeant ma u b'u hakilina fɔ a la n'a sera ka na an bɛna assemblée kɛ tuguni k'o la tuma amendement ye min ye ka bɛɛ hakilina fara ɲɔgɔn kan o bɛna kɛ gafe laban ye min bɛ kɛ fédération taabolo ye o mana bɔ yen n'an tilala tuma a bɛ kɛ bureau fédéral sigi ye fédération yɛrɛ sigi bureau sigili. Farikolo ɲɛnajɛ minisiri Abdul Kasim Fɔnba ma ka nisɔndiya dogo a ye foli lase Kɔnɔr mɔgɔw ma u ka cɛsiri la. Ka Kɔnɔr mɔgɔw yɛrɛ fɔ Kɔnɔr yɛrɛ dirigelen don ka le ministre Adama Kone k'u bɛɛ lajɛlen fo ka baara la ale n'a ka équipe bɛɛ lajɛlen ka joueurs fo ka fédération mɔgɔw fo rugby parce que olu yɛrɛ de sɔnna k'a fɔ k'u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan walasa u ka se ka taa ɲɛ bi jamana tun bɛ ka kasi rugby ko la kasi ye min ye o kɔrɔ ko discipline ka di mɔgɔw ye u bɛ fɛ k'a ye u bɛ fɛ ka ɲɛnajɛ ye mais u ɲɛ tɛ mɔgɔ la donc bi u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u ye ɲɛnajɛ daminɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ yan nɔ u nisɔndiyalen don ka se k'u ye u ye fanba de k'a la parce que u sera ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u sera k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛɛ nisɔndiyalen don o la sisan il faut que baara ka se ka sinsin n ko monsieur le ministre ma n ko k'u hakili jagabɔ parce que ne ɲɛ bɛ ninnu na nisɔndiyalen la cogo min na n'a bɛ se ka championnat dɔ jateminɛ a la n'o kɔni bɛ se ka diya n ye. Don nataw la rugby championnat dɔ na bolo da i n'a fɔ minisiri y'a laɲini cogoya min na VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré ka laseli don. Nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw